Balimaou, ani nyokuma, très urgent et très bonne nouvelle. Est-ce que nous avons bonne nouvelle, mais nous avons Maliaou. Ayo, ko shogel be sigi gana ni semaine na quoi. Ni semaine là-bas na kadam ni semaine prochaine damnen na. Ni ala sonama obena shogeli ni ala sonama. Ah Maliaou waraba na tola flessa. Shogel na tola do. Maliaou bonne nouvelle folo. Bonne nouvelle flana e mouye. Ko Angleterre ko lu be bon Mali kono ko parce que ko irisu ka sorosu be Mali kono ko lu be Mali bla anglais ya annoncé bi metla ka kala anglais la ka tradi awye bamananga jere la anye bamanan deunde Malion abi nouvelle kalisa nouvelle samana jumenye ko Centrafrique olu kun kelembe ka titre do di français ambassadeur ma Centrafrique ko o titre boshi français ambassadeur la ha oyo roy samana fara jumenye an karamogo Aidara ko président Assimi anga président nyuma anga faso de nyuma maréchal Assimi ala tikere fo Assimi kusa ko Assimi Aidara wole uye chesogo nyimi kelete Aidara ni président Assimi che nga on be bende no fait on be fait beka transition in demedi mogo shikana mogo shikele transition in no fait anga mogo ba anga karamogo be anga chrétien anga somo anga donso anga mogo ba be ni mogo ni chekoroba do na bora ni wati ni konnana aga na mogo bala gushi transition ye angu nege uka fara Asimika abeka Asimi deme ama ngini Mali karamogo befe an karamogo Aidara buye Aidara de nyoro Sego Lasana Kane Segu ka bele Asimi ni sara ka Sego Lasana Kane fana wolo kan a karamogo fefe be no Mai Watara Imam Diko chrétien ga nyamogo ube c'est-à-dire ube fara nyogon ka iki seko ke quoi iki seko ke ni ala sona masaba ali Imam Diko a wole ube wole wala iku befo ibe karamogo wole ku fo ube tla ka sigi gata misiri kono utena na do gouvernement na de mais ibe karamogo wole ibu fo ku bunya ku fo kosobe ka soro ku bla gata misiri kono ube to misiri kono on be jamana gérer abana bara bana kuyi abana o ika devoirie voilà ibe bara ke ni force de changement ya bana awa shogel na tola do ala de Malian bonne nouvelle dobe ko segu tungara junior soro ha segu tungara politologue ko nye junior soro donc nye togama soro bi Malian metla kan togama photo ira awla sanno ko politologue junior ko de soro la bi Malian bonne nouvelle ba fana be no ko Mali délégation u bora malla u tara lajine oni lajine be ka nyogo nye bi ambe yoro mina ko bi amba fo alhamdulillah tare Malian oro temene ko fe ka bala ko Union européenne mogo wula ko be sanction ke Tchad contre la Macron yu bebla nyokona Macron tara i opposé ko sanction te ke Tchad président ka Idriss Déby denge o muye marfachi les manifestants à main armée ko ka Union africaine wula ko be sanction ke Macron ko ayi ko toye ko ale ka lagaredi Macron ko ka Idriss Déby denge toye ko ale ka lagaredi ama esawa Malian yo de fa bela jelna ko nambeta ambc o yoro temene ko fe ka bala Malian ka nyefo o bela jelena ko capitaine Ibrahim Traoré discours duman bado de ke Burkina Faso Malian Mali ni Burkina Mali ni Sénégal Mali Burkina Guinée Conakry u bere tege di le menyogo mabi ambe ka bara de ke nyogo fe anga ministre fla de be ministre Sadio Kamara alade halalade Sunjata Keita denge Sadio Kamara colonel Sadio Kamara kabe Burkina le ministre Ablaye Diop anga denyuma sa Mali denyuma flessa le meilleur ministre des affaires étrangères depuis Modibo Keita Boraï ama ministre des affaires étrangères sur mu biel ka kene ka teme Ablaye Diop ka Malion Ablaye Diop flena abe la Genebi ana ministre ube ça dit que ministre dobe Burkina ministre dobe la Guinée Mali la Guinée Burkina o bere farale me nyon kampi Malion anga foko tare ko ni anga victoire wakati ama Guinée Bissau président tarakata makorona maloyawa ka Assimi Sangorota ala de be ka fanga di ni fanga ima Malion ka fo katika doube kubena mogogo kela damina anyakoro katikau adema mun fle CNT kono adema bora ka Assimi jalagi ka gouvernement jalagi ka jodi francima ka adigibe francika ama katika mogo shibolenge koka olu genga bo CNT kono de munu bora ka faso buruja de ama bo olu kama de Maliki Konate bora ka galon tike ka noro
anga fenga la to ko rangono anga surasu la ama kuma o shila de mais awe wuli ben le cerveau contrôle la amo famia de ay jiga ka bitona anga victoire fêté kadigaw ay guitare ta ka dununi balata anga victoire fêté anga fo vive Assimi vive le Mali ay rama kana kele mesiki kuma inka ni e nisonja wakati de ni e tegere fo wakati de ni e ala fo wakati de ni te yere kele wakati ye ni règlement de compte même ni belle cerveau tché o ko nyana bo parce que ameka ko in tabolo tchuko na politique be ko in koro belle cerveau bouge pas belle cerveau te bo siente kono de domina bandaoye surasu jafa belle cerveau de malien be fra nyokonka il est unique dans son genre wallahi surasu te belle cerveau sarasoro belle cerveau de Assimi sauvé de ni belle cerveau kunte samba soro bandao bankuna belle cerveau de nesebu tungara wule ka be wule mbawtili alakama ay nanga Assimi sauvé anga Kamara sauvé anga Moribo Kone sauvé anga Maliki Diao sauvé anga Kolonel Wage sauvé anga sen kolonel angu sauvé suna bandao kelen flek ka uta ka betanu e jiwo yo fe o bide o be boko belle cerveau ka bo sente kona o te sabali parce que abena bo atena ke belle cerveau te ta oroshigui billahi tallahi mogoma surasu deme jeune kunda kateme belle cerveau ka ni ane segu tungara ne ta Assimi don te Maliki Diao don belle cerveau de donan beka kanga surasu deme adema mogo yuto sente kono ka foko insécurité be ka Mali buruja ka di farasima muna ama boko ka adema mogo genga bo sente kono Mali jugu keleme ka Assimi lamiri muna ate wuli ko kolu genga boy abe wuli belle cerveau de kama sanction tara domina Assimi contrôle la sanction tara belle cerveau contrôle la Mali activiste du membe sanction tara mun contrôle ni belle cerveau te muna farasi ko belle cerveau te ta farasi ka te ta Europe dugushila ko ni belle cerveau tara farasi donc ko makoromba don kasola asorla Assimi de nofe asorla Mali de nofe obi abe boka bokele o kuma abe fe crise cancer de ka ben faka awa foite ben soro ambe ben sauvé awa foite asoro face de nyuma beba ko ambe oromina bi light allahi sanction de ben le cerveau ka français ou ko anglais ou Europe ben le cerveau de sekataka Europe dugushila bi à cause de Assimi aw de be bobi adema mogo ulula ka wuli ka communiquer ke gouvernement contrôle ali mogo munu me kata grève la bi a be u ka mogo di aw ma bolu contrôle be bo ben le cerveau contrôle la bi a te sabali che na u bora ka manifestation ke katika sikara po chini katika mogo sikara bo mardi munu me ka ke mun ba ko fa ba bedo ay sabali che bara were be ko muso che la mun te sheshi boy ay ni cheni kun be ka abeka mogo faka quoi bilay o kuma la adema mogo bora ka communiquer ka Assimi contrôle amoya udu me sende kono ube sente kono o te sabali makoro ko na belle cerveau mena ka ba don kasola aya soro Assimi de nofe yani Assimi kana fangala o madri ka sanction ke belle cerveau contrôle mo sanction kera Assimi contrôle ka ke belle cerveau contrôle français ka document capteur te bo Mali kono numa belle cerveau kungolo gira kon ne be français contrôle ni ay français gena billahi tallahi belle cerveau no ba de bala a dabora a katika de ka lafia a dabora terrorisme kana ta aw faga kati aw be bode kama bi kabo kelebi mais on est dans quel pays tia aw te sabali aw te munu be ka ke kumina mbado ay sabali donc malien anga tanga nouvelle duma on fait en son jale mbade do OK entre parenthèses ni président Assimi ala ka barika do i ka fanga la malien nouvelle folo mun be no ko premier ministre Chogueli ka be na semaine kondana ni ala sonama clé de malamanin ko dron ka ta bila ka taga bila lundi prochain na ni ala sona ma ni ko wɛrɛ ma do akɔrɔ a be premier ministre Chogueli nali Chogueli est prise contact damina awa gouvernement kura bena sigi awa premier ministre Chogueli a natola do a ka kene kan ala de Chogueli nana ka ban c'est fini malien non c'est vous tukora dison jale bebi Chogueli natola do ngoy awa kanya fo sente mo ngena Chogueli natola do de awa Chogueli tenana kana antlokorla gwangwa ko karsa ye Chogueli mogo Chogueli bena Assimi de deme Chogueli bena Mali de deme adema mogo u keleme ka sente fa u bena manganci u damine tuguni ante mangan feble ne ambe ben de fe be Mali fe bebe ka ke sente de kono ay sabali ambe ben de fa nga jamana kono aya ke ala kama aya ke Modibo Keita su kama aga na mangan kulun ci siang anya probli ne te fe ka kuma jugu fo sente mogo shima mogo be transition deme ne se ku tungara te fe ka kuma gelen fo mogo shima
parce que ne be Assimi ko Shogeli be Assimi ko Ben de Serbo be Assimi ko Maliki Diaw be Assimi ko Modibo Kone be Assimi ko Wage be Assimi ko an bebe Assimi de ko awan bebe ka Assimi de dema awan bebe ka do be Assimi ye awa an yerdama kana kele suna amay Assimi ka fangama kuma fafle kuma bafle siksi barabla ni mogo mi kito do la wa ko were di kono fana anya be bela de munu be ka fransika munu be ka fransika jenun ke ka ese kana ko nyagami an sengora te marché koyi segu kaw ye dangadu segu kaw ay kontere ka dangadu ne mogo ne mali janfa ibeta ji wuyo fe voilà donc malien angata nambeta ambesi donc amela do bonne nouvelle folo mi kono malien ah malien bonne nouvelle folo be ko anglais ko kolu buka surasu la bo mali kono mena image ira awla ambe je kula je nyongo fe billet lundi 14 novembre 2022 voilà ni ma fli 14 de node voilà billet le 14 de donc malien mena anglais ka premier ministre bo abere be ka kuma metla ka kala anglais kan fana tuguni ayere be ka kuma anglais kana mena kala anglais kana aw na be je kala je nyongo fe anyo de fana de ko ala be mali fe akera be mali fe donc ayoro flene anga je kula je nyongo fe. West Africa is an important region for the United Kingdom and our allies across Europe, and the UK is strongly committed to supporting the UN to deliver its peacekeeping commitments around the world. That is why, since 2018, we had been supporting the French-led counter-terrorism mission in Mali with CH-47 Chinook helicopters under Operation Barkhane, and more recently, since 2020, through the deployment of a long-range reconnaissance group as part of the UN's MINUSMA peacekeeping mission. The House will be aware, however, that in February, President Macron announced the drawdown of French troops in Mali and was joined in that announcement by all other European nations, as well as Canada, that were contributing to the French-led operations Barkhane and Takuba. In March, Sweden announced that it would be leaving the UN's MINUSMA mission. Today, Mr. Speaker, I can announce that the UK contingent will also now be leaving the MINUSMA mission earlier than planned. West Africa... Ne anglais comme ministre des Affaires étrangères de Kumali. Le ministre des Affaires étrangères de l'Angleterre, Ode Boraka Kuma anglais Kanasano, Kolubunuka Sorosu la bon Mali kono, ko irisu nana Mali kono, ko ni irisu tseka barake, ko Macron, ko Barkan Taraga bon Mali kono, ko Barkan ko bana, ko Barkan ko bana, ko donc ko olut fanatena to Mali kono, ko parce que koloni irisu tseka barake, ko Putin nga troupe munube no, irisu ka Sorosu meme Mali kono, kuni anglais ka troupe tseka barake nyongo fe. Kolu nyetana de irisu ye, ko antange irisu be Mali kono, ko wa kolu tatola de fleka bo Mali kono. Odo ko songauma, kele mun flene namala, amali kele ndamine folo. Nunu be betla ka bla Mali contre la. Europe dugu bele bena bla Mali contre la. Odo ko son amba fo bela jelingena, anga yere kele dabla, anga Mali sauver, anga Assimi sauver. Ni Assimi bina, Sekou Tungara bina, ni Assimi bina, Ben le cerveau bina, ni Assimi bina, Burkina bina, ni Assimi bina, la Guinée bina, ni Assimi bina, Afrique be bina. Assimi kera kalo yelende ka Afrique be ngeyele. Mali anga Assimi sauver, anga Mali sauver, anga révolution sauver. Wallahi billahi tallahi. Anglais o bole flow dimine mbade do ne. Nudu yiga jamana bla, ubu to kofe ka munge. Uka jugu naka soro nubi ka jamana ko be munke. Donc ko Franci kele amaba munu be kisigi ambe bel kele ambe karsa kele en fait aya bla au kuna ni tonjeni maban ni binjeni maban ton mangata ton sangafo ani tobu ka kele billahi taala ma hali damine folo amatla ani Franci ka kele maba ala madamine Assimi ba shike atetla kele la Assimi mode billahi ambebe saka soro Franci kele amaba magoron be sa magoron den o fana be tla kana wuli Mali contre la o fana den ta den o fana be na wuli Mali contre la me ka cinge de fo onyana bi ambe combat mina combat ima ali damine folo ibara to be frère farafin mamuna farafin bolo ka banadi mo semene be mena kala anglais la afle awra o ko songauma anga nyongo kele dabla no watira anga tege di nyongo anga Mali sobi anga Assimi sobi malien uya ayoro tradition ke mena deuxième phase boko ira awla anglais ka premier ministre ka aya ou ka ministre des affaires étrangères a bora ay communiquer ke ko Angleterre be Mali bla ko parce que ko France te mal labli ko puis ko ni irisu se ka baraka nyoko ka bli oye kongorota de ka se Malienma donc oye fasi flanam fana kala meno fana boko ira bela jena ambe je kula je nyoko fe aga donga fo ame oro mina bi kele ma ban folo de kele ma hal damene folo donc Malien meno oro fana kala ambe je kula je nyoko fe donc donnez-moi une seconde ma oro ni bosanga ira bela jelena
donc ni wagati de anga bolo ni nyogoma wagati de ni wagati te kele wagati de mogo bena kele were don koro bila tigi be makoronga baradla mogo bi to transition kono ka bena kele fu créant krefe atigi te ka simi demede atigi be ka faransi ka bara de ke parce que mogo be diaboya kele tige ni wagati ni na billahi atigi be mission de la me ka cinge de fa ngena donc ni wagati anga bolo ni nyogoma di na man bolo ni nyogoma dro jugu be do goro sura nyogoche malion mena fazi flana boko ira awla awere ka jangola je nyogofe. The biggest UK military operation since Iraq and Afghanistan is underway in the West African state of Mali. 300 British soldiers have joined part of what the UN is calling the most dangerous peacekeeping mission in the world. Nearly 250 UN troops have lost their lives since the mission began 8 years ago. Mali is suffering from a rise in violent Islamist extremism coupled with severe... Donc Malion abela jelen ni sande. Donc a nyafo bela jelen ngena ka fo ambe woron nabi. Scattered population of 20 million people and the size of the country alone makes it very difficult to counter the threat with limited security forces. The BBC's defence correspondent Jonathan Beale and camera... Donc Malion be mu nyafo bela jelen ngena anga je ka tola je. are the first broadcast journalists to join British troops on patrol. British troops are back in harm's way in their most dangerous deployment since the wars in Iraq and Afghanistan. This time as part of a UN peacekeeping mission in Mali, Voilà. a country in crisis. Donc Malion abela jele ya oroisan. Voilà. Donc anglais kwa surasu bena Mali bla pew ni o banendi. Malion oro temene ko fe ka bala amena kuma yoro jumen kasano anyo oro bela jele yirawla. Aywa pe amena document flanam fana korosano ko Rwanda olu ye Fransika ambassadeur aye ni yoro partager tien be kasro. Ko Rwanda présent français ka ambassadeur mbe Rwanda. Français ka ambassadeur mbe Rwanda. Ko titre do kuma bolo titre honorifique les doyens des ambassadeurs. Quand on a président flé ko boshi France ambassadeur là, anga jango fana la menyo fait. Anyo de fois bela jelena, ngo bi vidéo kadisa. Et puis yoro kele fana be mono fana vidéo là. Mali surasu. Nebe vidéo de là quoi. Ibe ka ngole mbe ka tege mbe vidéo direct de là. Nin clara mi wole yame. OK, bye. Che. Ba. Donc Malion ko nyafo bela jelena ango fenga. Donc c'est ça. Mena boko uranda présent ou bora ou voilà atunga mo kirikara do boy folo voilà donc Malion mena orobo ko iraula ko uranda présent incident diplomatique de Uranda et je m'excuse Uranda tede Centrafrique présent kaya français ka ambassadeur kaya ka titre honorifique kaya boshala amena oro fana kala ambe jambola de nyogo fe anyo de fongo bi vidéo kadisa anyo de fa bela jelengena Malion ayoro fleni pré-parti. Je suis ravi d'accueillir Marius à Abidjan, en Côte d'Ivoire. Bonjour Marius. Bonjour M. Van Gomez, je dis bonjour à toute l'équipe d'appel sur l'actualité. Merci de vos encouragements. Vous avez des questions sur la dégradation des relations entre Paris et Bangui. Marius, on vous écoute. Ok, j'ai appris que l'ambassadeur français en République centrafricaine avait perdu son statut privilégié de doyen de corps diplomatique. Alors, M. Van, je voudrais savoir quel est l'intérêt d'une telle décision symbolique. Décision symbolique, vous avez raison d'insister sur ce point. Bonjour Ezra Zekoumana. Bonjour Juan, bonjour tout le monde. Merci de nous rejoindre. Vous êtes journaliste au service Afrique de RFI. Alors on a appris cette information sur les réseaux sociaux puisque la lettre envoyée par la ministre centrafricaine des Affaires étrangères à son homologue française a fuité. Expliquez-nous d'abord en quoi consiste ce statut de décanat. En fait, pour bien le comprendre, revenons d'abord sur la notion de doyen du corps diplomatique, qui est un titre honorifique comme il a dit. Eh bien, c'est le doyen du corps diplomatique est notamment chargé de parler au nom de tout le corps diplomatique qui est dans un pays. Normalement, c'est un titre qui est donné au nom apostolique dans la plupart des pays, au nom apostolique qui représente le Saint-Siège. Alors, ici, dans le cas précis pour le décanat, en fait la France avait obtenu du premier président centrafricain David Dacko le privilège pour son ambassadeur. Et ça depuis le premier jour de l'indépendance de la Centrafrique en 1960, le privilège pour son ambassadeur. Donc, au privilège de Koumbe, Franci Bolo, awa ko Centrafrique fana ichuni Franci. Alhamdulillah Malion, ange de fana ngona betambese. Malion, bonne nouvelle flana fana ben non. Aywa amena do o yorola. Bonne nouvelle flana, bonne nouvelle sabana ben non. Centrafrique ta bolen ko fe ala.
ko président Assimi ni an karamɔgɔ Aïdara ye ɲɔgɔn ye an bɛna yɔrɔ fana k'a la mais yani an ko fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna maliyɛnw an bɛna mun fɔ an ɲɛna maliyɛnw a ye président Assimi fo président Assimi ye téléphone ta k'an karamɔgɔ Aïdara wele kɛlɛ tɛ Aïdara ni transition kɛ cɛ bilen alhamdulillah bi an bɛna o fana video kala aw na an bɛ jɛ an bolo bɛ ɲɔgɔn fɛ an y'o de fɔ an na sisan ko bi video ka di bɛn video de don hakilisigi video de don ayiwa tanya video de fana don awa kan ka sɔrɔsiw fana ye kan an ka sɔrɔsiw ye misi kɛmɛ wɔɔrɔ ko bosi terroriste la k'o du tigiw ma o kɛra Mopti mais an bɛna an ka président Assimi fo yan yɔrɔ la maliyɛnw ko an ka président Assimi ni an karamɔgɔ Aïdara de ɲɔgɔn ye maliyɛnw ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an b'a fɔ ko tare n bɛna video k'a la maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ka nin video partager ko an ka président Assimi ni Aïdara k'u ye ɲɔgɔn faamuya président Assimi yɛrɛ de Aïdara wele an karamɔgɔ Aïdara wele an b'a fɔ bravo au maréchal Assimi maliyɛnw bi ye lundi 14 novembre 2022 aw ni an ka jɛ an ko commentaire lamɛn fɔlɔ nouvelle horizon ale kuma bɛɛ kuma min ye awa i k'a dɔn autorité jamana marabaw de don waati min na kangaridaruw ye au conseil islamique du Mali a ɲɛmaaba n'o bɛ Usumani Sherifu Madani Aïdara ko fɔ kuma dɔ tɛmɛnen ko a bisimilala Kuluba tile dama dama min ye awa i k'a dɔn kangarida kan dɔw bɔra au conseil islamique du Mali a ɲɛmaaba da n'o bɛ Sherifu Usumani Madani Aïdara ko fɔ ka ɲɛsin awa i k'a dɔn anw ka jamana marabaw ma u taabolo dɔw bɛ yen kolonɛli Assimi n'a ka maaw bɛ ka awa i k'a dɔn min o bɛnnen t'olu ma o kumana se u ye fɛɛrɛ kɛ k'o fɔ banbaraki ba faamuyali ka sɔrɔ a la a ko kɔni kɛlen sa min ye awa i k'a dɔn ɲɔgɔn ye a kɛra gouvernement maa dɔw kun bɛ yen ani k'a dɔn président min filɛ n'o ye au conseil ɲɛmaa ye ale ni yɛrɛ ni awa i k'a dɔn a ka maaw a ko n'i ye jateminɛ kɛ au conseil islamique du Mali ale ni awa i k'a dɔn jamana marabaw an bɛ don min na i ko bi fiɲɛ duman bɛ ka fiyɛ a yɛrɛ bi fɔ alhamdulilayi caman awa i k'a dɔn o bi fɔ o kumana sa ko an bɛ don min na i ko bi n'i ye jateminɛ bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ min ye awa ninnu kɔni lajɛra k'a fɔ ko au conseil islamique ko a kɛn bɛ boloko fɛn ye ko k'a den kɛrɛfɛ k'o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛnnen t'u ma cogo si la président du au conseil islamique du Mali Usumani Sherifu Madani Aïdara kuma dɔw awa i k'a dɔn ale ni bureau maa dɔw bisimilala Kuluba colonel Assimi Goïta ale y'o bisimila a ko de siratigɛ la n'i ye jateminɛ kɛ nouvelle horizon ale kɔni sera ka kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔ sabu kunnafoni in bisimilali sira fɛ i k'a dɔn k'a fɔ a ma cari fan bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛna ko kuma na sa min ye ko in kɔni kɛra fɛn ye wajuru dɔ kɛnɛ kan a yɛrɛ dara kɛnɛ kan k'a jira a banna président Assimi ye an karamɔgɔ Aïdara wele u ye ɲɔgɔn ye u ma journaliste wele n'i y'a ye i bɛ taga kuma tura kunjugu kan u ye ɲɔgɔn ye awa u ye ɲɔgɔn faamuya maliyɛnw diinɛ kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ bilen problème tɛ Assimi ni Aïdara ni ɲɔgɔn cɛ bilen ko bɛɛ réglera ka ban minnu bɛ ka tasuma don aw malo la problème foyi tɛ yen koyi awa an ka Assimi ka Mali kura bɛ 200 km à l'heure de la bɛɛ ka Assimi dɛmɛ dɛ maliyɛnw o nouvelle dumanba de an bɔra k'o fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna an y'o de fɔ sa maliyɛnw n ko n'an bɛ taa an bɛ se i m'a ye n bɔra ka yɔrɔ min fɔ an ɲɛna a tiɲɛ bɛ tɛ ka bange bi Segu kaw a ye continuer ka duwawu don Mali ye bilahi a ka duwawu bɛ ka minɛ Mali ma bi maliyɛnw kan ka taa ko n'an bɛ taa an bɛ se an ye nouvelle dumanba sɔrɔ k'o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka baara tuguni maliyɛnw an ye nouvelle dumanba dɔ fana sɔrɔ tuguni maliyɛnw bonne nouvelle ba dɔ fana bɛ yen nɔ ko an ka ministre dɔw talen bɛ Lajinɛ n bɛna o photo bɔ k'u yira la u ni colonel Mamadi Doumbia bɛ ka ɲɔgɔn ye Sadio Kamara fana bɛ Ouagadougou ala de Mali Guinée ani Burkina Faso olu de bɛ k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bi ka baara kɛ bi Macron mago sara Macron bɛ kasi la Macron ta tiɲɛna Macron ka ko banna pewu bravo au maréchal Assimi que Dieu bénisse la transition malienne maliyɛnw an ka jɛ an k'o yɔrɔ yira aw bɛɛ lajɛlen na donc a photo filɛ nin ye ministre Ablaye Diop de photo ye le ministre Ablaye Diop avec le ministre des affaires et le premier ministre par intérim Ablaye Maïga ani Lajinɛ président colonel Mamadi Doumbia u bolo filɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ka baara kɛ u taara baara jumɛn na a sɛbɛnnen filɛ nin dans le cadre de la commission mixte Mali-Guinée une importante délégation ministérielle effectue une visite à Conakry de 15 au 17 novembre en vue tisser les liens de partenariat à un niveau de répondant aux aspirations des deux peuples. Kuma bana siksi barabla. Comme Mali ni Guinée, an bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali ni Burkina ani Guinée, o bɛɛ de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan sisan nɔ ka information détaillée. Ni ko dɔ wulila Lajinɛ sisan nɔ, Mali ni Burkina bɛ jɛ ka taa Lajinɛ dɛmɛ. Ni ko dɔ wulila Mali kɔnɔ, Burkina ani Lajinɛ bɛ na Mali dɛmɛ. Ni ko dɔ fana wulila Burkina, Mali ni Lajinɛ bɛ taa Burkina fana dɛmɛ. Ni ko dɔ wulila Lajinɛ, Burkina ni Mali fana bɛ taa Lajinɛ fana dɛmɛ. O baaraw de bɛ sen na maliyɛnw
o ye tare ye hali bi an ka duwawu don an ka transition mɔgɔw ye ala ka baara ɲɛ u bolo maliyɛnw o yɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka b'a la an y'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen na o yɔrɔ filɛ nin an ye bonne nouvelle dumanba min fana sɔrɔ tuguni k'an ka sɔrɔsiw taara terrorisiw gɛn ko ka saga dɔ u ye saga ni fɛn dɔw suɲɛ mali sɔrɔsiw wulila ka taa terrorisiw gɛn k'o bɔsiw la o yɔrɔ fana sɛbɛnnen filɛ nin a misiw photo filɛ nin terrorisiw taara mɔgɔ ka misi mun suɲɛ a misiw photo filɛ nin k'an ka sɔrɔsiw taara ka taga misiw bɔsi terrorisiw la ka taa di u tigi misiw ni sagaw an ka taa sagaw photo la bravo à l'armée malienne bravo à l'armée malienne maliyɛnw a y'an tɛ nin yɔrɔ la donc n bɛna yɔrɔ kala san nɔ ala n ko mali ka di bi sa an y'a an ka sɔrɔsiw yɛrɛ photo la cɛbaw jɔlen filɛ sa maliyɛnw n ko n ye fɔnna y'a da ka sinɔgɔ mali kura in bɛ jɔ sa mɔgɔ minnu ɛgirilen don kirisi karisaki bɛ dɔ faga hala tɛmɛ dɔw sigilen bɛ dɔw bɛ manamanakan fɔ dɔrɔn na nous on avance Asibi ka fusée bɛ 400 km à l'heure de là et puis nous on avance maa bɛ balibu na dɔrɔn a bɛ États-Unis Mali Lajinɛ Burkina Faso k'o kɛ o bɛɛ fara k'o bɛ États-Unis d'Afrique o de baara kɛtɔ filɛ koyi Asimi de bɛ ka kɛ kalo yɛlɛ ka Afrique bɛɛ ɲɛ yɛlɛ bi n'o de fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna i ma Uranda fana ye je m'excuse n bɛ ka Uranda fɔ sa Centrafrique i m'olu fana ye Faransi ambassadeur o ye o ka titre honorifique bɔsi ka b'o la o fana mankanba bɛ Macron da la bi Macron na maloyara tuguni an balo fɛ dɔw bɛ k'a fɔ ko G tɛ dɛ Mali ka tiɲɛ de sigira ma maliyɛnw an ka a yɔrɔ kala a sɛbɛnnen filɛ yɔrɔ la maliyɛnw a sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ la ko an ka armée malienne bɛ baara la an ka armée malienne fo a yɔrɔ sɛbɛnnen bɛ yɔrɔ la les femmes récupèrent un important lot de troupeaux des mains des groupes terroristes GAT. Au cours d'une mission spéciale, les forces armées maliennes ont pu récupérer le jeudi 10 novembre 2022 plus de 600 têtes de bétail dans la localité de Somadougou, dans la région de Mokti. Il s'agissait entre autres des bœufs, des moutons, des chèvres et des ânes. La remise officielle de ces animaux aux autorités administratives de la localité s'est déroulée le vendredi 11 novembre 2022 au camp de Soufroula. Étaient présents les autorités administratives coutumières de la région de Mokti ainsi que le représentant du chef secteur 4 de l'opération Maliko, le commandant Amadou Touré. Malien, comment bana siksi barabla. Utara, ouye mogo mununga sogo boshurula, mogo mununga sagau shuena, sagau zon. Utara, ukme dragaduna la ranga strasu tara kata tike chu klokoro. Kaye mogo ka saga shuenka bemi. Terrorisme era yafa de la armée malienne fekoi. Ya anga surasu tara ka bemene ka duti kuma. Donc malien anyo defo kona mbeta ambese ambeka ntike nyoma anga nganinge je adro. Beki daka shino ko ngomira la mode. Malikura imbe jokoi. Moga munu mefe ka tiate nya shibulo donc malien o woro temene ko fe ka bala anyo de fo bela jelengena ko politologue tokoma fana sorobi mena boko fin dala mais yana nga so woro la Angleterre premier ministre flane voici le premier ministre de l'Angleterre ni chenye indien de ale de Angleterre premier ministre de pas kra anglais ko premier ministre don agoko ku ka sorosu bela bo mali kono o e tare di o ba ira ka fo ko bientôt ministre fana beta ka bo mali kono anga décourager de anga chesri alibi nanye munye namanya anga fo awa shini ngana eseli mo shika na hésiter de ne asimi filla shini ali shini ay bo aka fo ne asimi filla ali shini ay bo aka fo pion awa shini ngana eseli ate mo ko kala de ame mali ko kala la ne se gutungra dafalente asimi dafalente et shogeli dafalente belle serbo dafalente ni mo mi filla ambe bo karsa i filla ni woro imai ni aketa fana abenya mais ante asimi kele de mogo ni ko ka asimi kele ala kana kele ngay bulu mais na asimi filla obe fo pion nami munu mala ko fe kana fo asimi ma ali na asimi filla sini ne se gutu ngara beski mba fo pion awa shete ba fanka o mo kalte ya mogo la nami de do nafigi de do escoro de do faso chila de do olu de ibeka ka fanga u tien o mo kirikaraw de be no ni président na ndoro bu noro président ka samara la kaka soulier bobara nemu ka président ki munuma ki ke laken international LI laken international LI de o LI de qualité de ban sengoro non ko faut pas ko touche pas à ma transition fenyiman to mabaka mana fo kalete nyako kuma binami ko du de be bobi ko touche pas à ma transition ni transition fila be fo chini pion awa chini ngene selier c'est clair comme l'eau de roche tiens maliko ina ante mo sita blogu plengoy na asimi mi clé en bas la clé bonya konna na manta gen munu ko touche pas à ma transition na asimi fila le chini ne folo de be boka fo tiens fa ka bo mo la de adema bora CNT kono ka transition bruja muna amabo ko adema ka bo fangala muna amoke abe boko ben le cerveau
abe règlement de compte là parce que agenda fana akila ko ben le bise ka baradi katika bema ay mo roni fode agenda akila ko ben le cerveau kele bise ka baradi katika bema ben se ka baradi bema de ben ya sego ke ben kumana surasu fe ne segu tungara e témoin an kumana surasu fe nguga jenu ndo barala ni surasu ma ke kuma be surasu gushia ben de ka dimi fe ke parce que ayba o de ka kelela e o te cheto ya ka la fe o kuma be fe crise karza de ka faga awata a ben te bouge pas que ben le cerveau te ta ka bo sente kono a te bouge pas que ay fara ka bo ala aka ka kele sobo ke ay ta terrusu kala ka farasi kele e ay mo to en quoi aga kashe umna ka bla ku abe ka ke kumna amba bedon ti se ke kodo be ante fe ka fodi aworu mbe ka daw ma amba be kala ma amba information bedon maintenant au bon avec un moluya parce que ben te bouge pas que moi ne billahi tallahi faut te ben so ta sara alala donc malien angata bonne nouvelle du mamba do fana be no amena fo malien ngena ah malien bonne nouvelle do be ko se ku tungara to ma soro malien mena to ma photo ira awla bi lundi 14 novembre 2022 ko se ku tungara to ma de soro malien ay to ma na jesa ah le beau garçon a photo fleur mena to ma photo bo kaira aw bela jelina se ku tungara junior a photo fleni ka fo bela jelingena ka fo aw bela jelenga do ala ka den balo ala ka ke sulamay ala kana foyi kala ntogama photo flem malien aya la je doda den wolo ko segu tungara combien den togo daila parce que qui faso kanu ko segu tungara ne ne togama duruna de be woronandi ni mafli ne togo dale no hali dadado ngina sangono ne togama mi soro hali dadado billahi talai ne togo dara hala te kalo kelembo o tigibe buguni ntogo dara tuguni o kofe tuguni ntise ka dafo ka ban quoi salon fana don togo da ngen togama soro sa photo fleni ko segu wala segu tungara junior de fleni ne segu tungara togoma de ala ka den balu ala ka ke sulamay ne nyuma ke mogo ba don yo malion aya donné de aya ne segu tungara defa maliki konate faso de maliki makoron konate faso de jugu wula ka bene lebu malion ayo de ne segu tungara jugoro matinti ala kananke fisri malewe awma malion ni ame segu tungara awde do ala kananke arasbati nyogona siye de ay arasa jelima ka goy ko wulumusoni bobi ala kana mogo ta ko de jelima ngoya be arasa kale ube fe ko de da ben le cerveau ka o te da ben kande ben ngeni ben yanga bebe ni ngate de mogo site maka ben na wala ni ame asimi ben de do den tendo ko wala de malion segu tungara e tokoma sorobi ala sago aw sago sego la sana kane anga mouvement victoire gloire présent amba fo ambe fana ka bela jele fo ambe kolokani ka fo ambe kita ka fo e ala de malion awa segu tungara togo dara atigi ko segu tungara qui est faso de nyumande ko yen denta ka togo daila qui faso kanu qui est mali kanu qui est malien be nya yele francisco la ko segu tungara kini faso jo aywa ko yen den soro nya di segu tungara ima nyen den togo dala o dene fleni ko politologue junior ne nyuma ke mo do ba doye horon be kife yere wolo be kife mo mi te horon yi o tseka ke horon de fe horon kolon o tseka ke horon fe mesiki kuma nka femunu ye kelenge olu de be tani nyogonye femunu te kelenge foka jien wuli olu te tani nyogonye malion nyaw kanumbaw fembe saw no fe billahi awe ne segu tungara nyajibo ala kana tungaw janfade aish mais malion aida ben na de naw dara ne segu tungara do aida alay bokumna aida ben le cerveau la aida nuna wallahu be asimi fe billahi dobe place dobe dimia kele de la tension ere konana ben le cerveau contrôle la wallahi ne dali me benna ntaw bla strajugu kande aida ben na de mo fanyana bide ben te asimi jugu yede nunu be règlement de compte do adobe pla ado egrile sigile me o ma baraka abesan bisababo u boloko be ben ga fotidi be ka chende fanyana de ne ke ne to ma soro nya bonya da malien be koro malien mbaw fo ala kananke aw ma fisri waliye vraiment awni che awni baraji awen sutora ntale malila janfa keran contre la hali transition mogo do bala ka maliki konate bla kaka plainte don contre la mais aw de ne bon malien ani ala mbe ala fo ka malien ka aw fo ala kanan ka aw ma fisri waliye ala kanan to ne ka aw janfa wallahi ne be sa aw no fe ne koko mai aw malien ma ne segu tungara be wule ali fajiri fe ka aw defend hal ninte malila ma dili aw fe ang beka ni mogo be ne segu tungara fe ke asimi fe ni mogo ne segu tungara fe transition yi soutenu angu de me ala kama ni be koke mogo kana ke katigi ka doye mais ala ba doye wala ne te ka ke asimi ga donné de parce que ne tara mal la asimi mané reçoit mais ne be continuer ka asimi de me toujours ali chini ne be continuer ka asimi de me mogo shikara fo comme karsa de me kaka donye ni o ke ite nyuma ke fo ki sa
ko ke iki nyesi ala ma ki kalifa ala la o de masaw ka masai ala be akira be wallahi ala tila maluya ni kle ala ti to ijugu bulu billahi tallahi adama de ngani ngede bi ibi ngani ngede bila wuli ayaw dusukun jeya anga kenyon fe anga mali kanu anga simi kanu les 5 colonels plus les CNT plus le gouvernement anga be kanu hanu man kanu angu kanu anu ya janfa anga tuguko naloma ya te foite anga na simi labla na simi yere ni koya asimi ka fanga soro bi aywa malion kenu seko ke malien bebe asimi ko bi malion mbo woro fana foka daka ya ninga bo video la mena capitaine nga fe woro fana kala ka fo malien den bela jelengena mba tiri malien be fe ambe ka to asimi ko ambe kan dusukun ke kelenge anga ni fanga ideme malien bien lundi 14 novembre 2022 anga asimi deme angana asimi deme ko asimi ka barada ama angana asimi deme ko asimi ka place da ama angana asimi deme ko fo asimi ka do anye ni be ko ke iba ke ni ala chemanche la ni be mo deme ikle atigiye ikla tigiye na ya duye ala ba ai kodo ira tigila mumba ato atigi nyebe yele na tigi nyama yelo la ala ba pempera tigi kun na bina ola te wulo la bili ambe ka asimi deme mais asimi ibe ka barake ni faso faga bagaw de bi me ka cinye de fingina bi bel le cerveau ka dimi orodi mo chama ka dimi orodi on de révolution ke on de bora dans les rues mais munu nya mali faga olu de ka cha CNT la olu de ka cha directeur de bureau la ali grefo munu be ka kebi abeka complice ou be une transition kele ne konana mo be ka boka transition buruja abeka complice be transition kele ne konana ala ere ko femu mai ki kana gere ala ni gere la sentane la imaye anga foro mo baw nu ye fenfe na mai nu ye den doye ko den tere mai ubo den anga foro mo baw ko den genga bo dugu no kata flifo dugu kofe pour que a virisi kana ke dugu la deuna pour que a virisi kana dugu ci pour que a nyama kana ke dugu kono o nyama mogo chama ne baw kerefe asimi malion yi kanu ala yi kanu akira yi kanu ala be asimi fe malion be asimi fe Africain be asimi fe asimi ni ka fanga bina chete musute ira didu anti jamfa foka jien wuli an togo be chien iye ne se ku tongora tale malila présent kani afficher ni se ku tongora ide non te ni afficher ni se ku tongora yi dorete abe présent buruja abe jigi Afrique présent ka abe jigi to présent ka ni afficher na idron abika imagine nogo investisseur cité na Mali kono o mogo jugu munumbe nous gerale met surasu la obe ko don surasu kungulu la ima ya alute so ka photo tananye mo do be ote Mali fo obo lu ire so kuluba obo lu ire so ron mo shikana na décourager angan clean toujours anga deme on de bora le 14 kasimi souteni membo de fo bela jelina mo shikana asimi bla ni koye fanga soro abe bo mo jugu munu nango asimi kuto na deseleme ka fra ula o mogo de be nani problème ye karanya si asimi ma na ma ka kashi bon tege pono o don asimi teka foko segu tungara yen janfa o don ata foko ben le cerveau yen janfa o don aba fo de ja segu tungara ka kuma etien ja ben le cerveau ka kuma etien sanogo manga kuma la mais sanogo mata gongon fe bo sanogo be sram ka surasu abo sradika abe ka bara faso de nyumo de be ka ke faso de njugu ye ka faso de njugu ke faso de nyumo ye o de be ka ke o c'est la vérité qui est là amba o fe o da to na ma fo okoroka na be war no fe dron amba o deli war la dron ka au fasaninda no kera transition be bi ayata o de kai ibeka soro chama tari nora ibeka ka glugiba la ka ibeka ka glugiba mene ka ibeka fasada jamana be ka chi ibeka ka fanga be ka bi ushima kara ka chien fanyana utara chekoroba shede ni mene imaye a jigila tike bolo ibeka ma shi soro ko fe asima on te fo de ke e soro tellement i kadi anwi wallahi uye janfa glugido ila bi nega mogoye ko be bokati kono bi ko ben le cerveau ka bo CNT la a plan bébé ka tracé mo wéré ta politicien kiri karamunu mbaw krefe o le be ka ta mogo pousser ou ya tantene la ou desrane la di ou ya ngini ku bene détruire malla kané ku ko takane kaena a plan be tracé la transition clé mogo clé ndo do de be arankini be nga do fa a do te ya fa foka jien fara la haraka a do tan fait parce qu'ante français fait a do jarabile me macorona bila me ka tieni fina transition jugu saraka ni ba boy beta di transition mogo do de ma mogo be ka boka transition buruja ou be tribe transition clé de konnana mogo werete de politicien korol clé
olu kelon de do u b'a ka sekɛrɛw dɔn u n'aw bɛ ɲɔgɔn ye u bɛ nasiji jɔsu ɲɛda na i ma ye Asimi jarabilen b'u la jarabi nɛnɛ n'Asimi m'u ye ni dugu jɛra n'u ɲɛ ma da adama mɔgɔ ninnu kan dɔrɔn RPM mɔgɔ wɛrɛw u dabali bɛ ban mais n m'a fɔ ko RPM mɔgɔ bɛ ka baara kɛ bɛ adama de mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen ancien mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen peut-être minnu bɛ k'o kɛ donc o ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna a filɛ k'a d'aw ɲɛkɔrɔ cɛkɔrɔba ninnu filɛ nin u fɛrɛ ka bon tɛgɛnigiw b'u bolo bilahi u bɛ fanga in de nɔfɛ n'u tɛ fanga in nɔfɛ a ka si bɔn tɛgɛ kɔnɔ n'u ye fanga in sɔrɔ don o don u bɛ mun da Asimi kan o de kosɔn fanga in an kana kɛ fanga in kɛlɛ an ni mɔgɔw jigila tigɛra an ka to Ala ma cɛ Ala ko ye tiɲɛ de ko ye awa Mali in tɛ bin ka Ala to yen bilahi talahi segukaw ka duwawu bɛ Mali in tɛ bin ni mɔgɔ min ko k'i bɛ Mali in bin Ala bɛ fɛn dɔ yirɛ la mun bɛ ɲinɛ o sira kɔ a ma kɔrɔbɔ awa président i bɛ na gouvernement bɛ na ni ye maliyɛnw janfa bilahi i bɛ bɔ woden dɔ fɛ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna président Asimi i bɛ sira mun kan n'i ma bila walahi bilahi a bɛ kɛ maloya ye ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna i ko ka di ne ye i tɛ sira ɲuman kan dɛ n b'o f'i ɲɛna bi dɛ ni mɔgɔ ye dunun ni bala ta i ye farasi gɛn o ka ɲi i bɛ ka politiki mun kɛ extérieur kɛ o bɛɛ lajɛlen ka ɲi mais jugu minnu bɛ Mali kɔnɔ i tɛ ka se k'olu de kɛlɛ bon adamaden i bɛ ju bintun dɔ la i sirifu bɛ bɔ o la Che Guevara ko ni marifakisɛ 10 b'i bolo i bɛ kisɛ 9 i b'o ci sokɔnɔ jugu de la hali kuranɛ kɔnɔ ko nin jugu o ka jugu ni kɛnɛma jugu ye hali an mɔkɛw b'o fɔ e tɛ k'o ye hali bi ne kelen tɛ ka fɔ Segu Tunkara tɛ saban ye dɛ Segu Tunkara tɛ i n'a fɔ ko n'ale ye mun fɔ k'o ye kuranɛ koro de dɛ mais ne kelen de tɛ k'a fɔ quoi aw kanubaga fɛn fɛn bɛ yen wallahi ne ni kuranɛ cɛ cɛkɔrɔba dɔ ne wele bi ka a y'i to téléphone na bi a ko k'a tɛ transition in fɛ bilen ko parce que k'a ɲɛ b'a la k'u ni mɔgɔkɔrɔw bɛ ka baara kɛ mɔgɔ caman de bɛ ka ne wele dugu la ka fɔ wallahi ala billahi tallahi a cɛkɔrɔba si jɛ kasira di k'ale ɲɛ bɛ ko min na ko laban tɛ nin na cɛkɔrɔba de ye n wele n y'a deli a ko non ko c'est bon ko n kana wele bilen k'a bɛ n ka numéro bloqué a banna k'a y'i dabɔ a la ko AVC d'ale minɛ ko wallahi tellement ale dusu kasira nin transition in kɔrɔ ko AVC kun bɛ n'ale minɛ kunun ŋɔrɔni a ko Segu ni man ko bi kadi sini kadi i t'a dɔn u bɛna mun kɛ bi u t'a dɔn u bɛna mun kɛ sini u bɛ ka taga ta zigizagi i t'a dɔn u bɛ ka taa sira kelen min kɛrɛfɛ ni y'u supporter bi sini u bɛ na nin ko dɔ ye c'est à dire que on ne sait plus quel pied danser cɛkɔrɔba jigila tigɛra a ye n wele bi wallahi ni n wolodenninw cɛ cɛkɔrɔba ye n wele bi katika yɛrɛ de fana don cɛkɔrɔba si jɛ katika de don n tɛ tɔgɔ fɔ dɛ katika bɛɛ bɛ cɛkɔrɔba in dɔn a ye n wele k'a da tɛ Mali ko la bilen bon caman de bɛ ka kɛ aw bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ mun tɛ se ka kɛ quoi aw bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ ala yɛrɛ ko min man ɲi ne t'a dɔn saban je connais tout dɔw b'aw kɛrɛfɛ saban qualité min b'aw kɛrɛfɛ mun bɛ k'aw bila nin sira ninnu kan quoi ko ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw ni ala cɛ hali ala ko bɛɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan kuranɛ kɔnɔ ala ko bɛɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan dɛ ko mɔgɔ jugu bɛ taga jahanama mɔgɔ ɲumanw bɛ taa arijana ala yɛrɛ y'o fɔ ko bɛ kuranɛ kɔnɔ koyi aw minnu ye Mali faga aw de bɛ na sisan k'a b'olu fara mɔgɔ tɔw kan kabako filɛ koyi a y'a lajɛ depuis a taara ni politiciens kɛ ka CNT fa u ma dɔ wɛrɛ kɛ dɛ ka mɔgɔ diviser pour mieux régner u y'a ni Choguel fara fɔlɔ ko Choguel tɛ i ma bɔ Choguel natɔla filɛ nin b'a ye bɔ mankan ci daminɛ bon bɛɛ bɛ ka wuli aw contre la bi nin tɛ Choguel ka faute ye dɛ mɔgɔ caman ko bi ko tiɲɛ yɛrɛ la k'an hakili la ko Choguel ko don ko ja ko Choguel ko tɛ bon wo ɲin tɛ fan bɛɛ wo bɛ fan bɛɛ bi wo bɛ fan bɛɛ bi Choguel ye ne Segu Tunkara reçoit ka salon kɔnɔ ko wallahi ko n'a ye Asimi janfa don min na ko ala kana to ale Choguel da depuis don ne danna da Choguel kan ne ye Choguel kanu parce que Choguel ko k'a ye Asimi kanu de billahi tallahi ne Segu Tunkara ne ye Choguel kanu parce que Choguel ko k'a ye Asimi kanu de k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna bɛɛ k'i hakili to a la k'a ɲɛfɔ bɛɛ lajɛlen na Choguel natɔla don kana fara-farali kow daminɛ CNT mɔgɔw n b'aw deli ne tɛ fɛ an yɛrɛma ka se ɲɔgɔn ma an b'aw deli Choguel natɔla don dɛ Choguel bɛ na nin semaine kɛ nin na ka taa nin semaine fɛn na ka taa semaine prochaine na Choguel bɛ na nin semaine 2 ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna ma mɔgɔ man ka kuma ka ɲinɛ ala kɔ an b'aw deli ala kama a y'a to an ka bɛn Choguel bɛ Asimi ka baara de la Choguel bɛ Asimi de kɔ Segu Tunkara bɛ Asimi de kɔ a y'a kɛ ala a n'a kira kama a k'an to yen an ka lafiya mɔgɔ tɛ Choguel ka vidéoman tɛ yen Asimi ka vidéoman tɛ yen an bɛɛ de ye équipe kelen ye c'est pour vous dire que u tɛ bɛn fɛ Choguel bɛ na san dɔrɔn bɛɛ bɔ fara-farali daminɛ san nɔ Choguel ye force de changement fɔ i b'a ye o bɛ o daminɛ bi ye lundi 14 novembre 2022 k'a fɔ Choguel natɔla don dɛ an b'aw deli ala kama an bolo fila b'an kɔ an b'aw deli an bɛ Maliki Jaw fo a taara Choguel fo an bɛ Choguel kɔ an bɛ Ablaye Mayiga kɔ
ambe ministre Ablaye Job ko ambe Modibo Kone ko anga dobe Modibo Kone ye anga dobe Maliki Jawe anga dobe Colonel Wageye anga dobe Colonel Sado Kamara ye anga dobe Maréchal Assimi ye a yarabi ala ka fanga nya aw bolo ala ka akili di aw ma mo ma to fanga be nya mo ma to aw yerema be ben wallahi o be ben ni kadni mais akeli me ka mogoni munun bla CNT kono politicien nunu a kolosulo o bena jago ya kele damine sande yaro sogali tale kalo saba o ma transition deme ina fa me deme limfo ali cadre mo bora ka transition critique ali sino bo sara de kam ambo tili ala kama aya to anga be nama be mali be klana nama be bilay ta lay ni franci matla kana isgandala ni franci nana zeina sebu tumara ka ko bana bende serbo ka ko bana ani Assimi au 5 colonel aya blau kuna tuguni c'est un pouvoir civilo-militaire sorasi fanga tede sorasu mogodo de bora ko M5 ol de keleke au nana ka kelen torasi au ka partenaire fro au ka branche politique o de force de changement ni no ya on yebi aw ma fo mo malien den to te force de changement de ni adema mogo tubira ali chini ou bena fara anka an bebe ke force de changement korote ko faso den to ye faso den jugu ye de force de changement koro miye mogo mun me mali kura no fe ani hakili kura mali kura ka jo abe fo ma ko force de changement o korote ko faso den cité mali malien ni arasbati tubira bi amba wole ko force de changement ni tereta tubira bi amba wole ko force de changement mais en tant que mogo dobe ka ancien système ke an se ki wole force de changement na awante mogo contrôle mba dili be fana fe mba dili bela jelen fana fe an be kan bolo di nyogo ma nga transition indeme Choguel ken na tola du ante Choguel mogo ide Choguel go kabe Assimi ko Sebu Tungara be Assimi ko ben le cerveau be Assimi ko aya ke ala na kira kama chegoroba na tola du anga mali kurajo anga bo distraction konana ani francika kelema ali damine kuma te ko ka ba bilay anye lebu munda francika foka jenwuli francité yafa awma ni français dongo sororo abi attaquer ana donc mbora ko oro de fo que Dieu bénisse le Mali que Dieu bénisse la Guinée-Conakry que Dieu bénisse le Burkina Faso Maliens Burkina be ka e fin fana tuguni meno oro fana kala katla ka fo les 5 colonels ngena mogo taw fe bi ka teme Choguel ka o politicien te Mali kono mumba o feni Choguel ye mena histoire do fo o ngena banda o be gen domina France ambassadeur tara do politicien badende ka kayena franyogo ka anga colonel nu gen abo fangala Choguel ma songa France ambassadeur reçoit Choguel ko kale to doje la Sebu Tungara ma doje la kuma do ye secret net se ka befo surasu complot de tracera ko kani surasu gen banda o tale France u ya be wole ne Sebu Tungara wole la ko Sebu Tungara yala ibe ka ambassadeur ya ngono ngontala ngole ka posu proposer nge ko nga surasu ko nga fara banda o ka ko ka surasu gen yaro ni bitene mo fode anya ni de di surasu ma mais ata ko Assimi ka do on yede Assimi a donné o ne be maligo keleke Assimi ma donné o ne be maligo keleke mais ko be la ban tien de ma o do ko sa ma fo Assimi na ambe Assimi la didi o korte ko Assimi ma dabla kamba kele ante Assimi kele aish Assimi kele bagaw a jugu na ba saraka ba ka di ni politicien kele munu fla krefe nunu de sanogo bi ka atete bi mais billahi na man mbo krefe na ye kalo woro soro fanga la ka aka fo mako tunya mako den tatofle na ma fereken abe koya o nya na ma sigini munyi ube kodaw ka plan bu bolo ne ba be kalama ou taw fe ou be fanga de no fe ou te député no fe ou te ministre ya no fe ou be mu no fe bi o ye aya tiro anga sigi Assimi e ka boye anga na fanga la no guerre la tro be fanga de kasa nemu awa be frasika bara de fanga awa te frasi jamba foka jinwuli ou be se negeni na ou be se caresser nuna ah Assimi non Assimi était chef Maliki Diaw no Maliki Diaw ya fu mo ngunuma duguma ka Maliki Diaw fu o kadi surasi de ay surasi ya wona fa wara ko yo surasi di mo be surasi debe ko ma ka yele nun kafe ima o be ka surasu ge gawadi abela che be ka che o be ko fule gawadi bilay talay o be yele parce que mumbu kono anu be ka mumbu da o te kelenye quoi bilay talay nunu taw fe na ba jugu sa aw 5 colonel ni nunu mana suro dongodo o be kodo ka garange mamunda baguluka o taw fe o te mali fe o te ala fe o ta kira fe no ga muri bara sele maula me ala dele ala ka to bara sirika tege mais billahi nu ya suro be kodo ka garange mamunda baguluka ne Sebu Tungara ta ladidi kandi ala ka kilinyuma di Assimi ma ala ka Assimi ka fanga in sauver katika munumbe na ma bara soro ben le cerveau ka fotite de ay fara ka bo chela voilà ben le cerveau teta oroshi na be wula eta politicien kele munumbe kana ni fara farali kuma bana pew awa foka jien wuli
ma dili malien akana bo Assimi ko aya deme amerom na bi malien bébé Assimi ko bi africain bébé Assimi ko bi oh chia do skulu ko lo chietigi chia yi cleo chia rede an be Assimi aya deme ka yele fo sanfé na bora ka bi an noté de bigelende an ngene nga kuma fo ne ka video aya gardi fo ka dien wuli an taw janfa mais an be tien fo nyana de ni yoro mi mayambo fo de awa muye de ni kelen dabole be de ko ka ben le cerveau to ko tien wala saka fara ka bo minisma la ben le cerveau ali chini jamala bo minisma contrôle la ante minisma kele dabla ante injustice kele dabla ambo ke fo dien fo lahara c'est la pure et simple vérité mais on soutient la transition on soutient le Mali et on est ensemble a mogo ta Assimi fente tuko mais tiens mounye Assimi ni zomba kulo de be ka barake bi Mali onye mogo mun fono ndaro conseil mu me ambe te kele ngada Assimi ibe to ko kuma nimfa o ye France ka kuma di ima bo problème ende ni mogo gen ni maka akilata gen aya France gen mais France idée de be aw chama kungulu la abe ka barake ni France idée di aw te ka barake ina fo comme nationaliste et alade ay Irana jessa ay Rwanda la jessa Paul Kagame be télé tanaka genouni Paul Kagame naka genou kadi aka forcer changement ya fanga mêlé ay forcer changement de gra yere la e France gain ka RFI gain ka France ambassadeur gain ye France lebugoy awa France te ya fade France sigilembe kare kuna ki konodi Mali kerasa ina fo sugosu surugu jolembe côté do ina aywa waraba jolembe côté do ina surugu oye CEDEAO waraba oye France na jenyogo ni awa amatla halibi kele mahal damne folo amatla kele na de aish amatla kele na de shogel na tola mu fleninge alni adema mogoyo ye RP mogoyo ni clé ali shini ne be boki tanto nete adema contrôle nete RPM contrôle mais mogo do de bon ni parti na ou te Mali fait ou te fait mogo ka ben ou be France ka gérer la ou be ka surasu blabla erreur la a réalité amero minabi Assimi tale me otaji la de ntendu ka la Assimi be otaji la ambeka do ka la ka Assimi nyuma bubulu uye nasi jimu Joshua ire nyada la je m'amuse uye nasi uye ukele me ka murubara munke Assimi la ala ka murubara ala ka sritege Mali karamogo Mali somao Mali chrétien o beka bibilu ni coraneu ni aka la turudala ni fena beka wuli ka fleli gere anga saraka bo ala ka Assimi nyuma bo nungulu sino Assimi be otaji la de ntendu ka la de Assimi ngani bi fe kuma be bana pew ala ka Mali kisi ala ki yere fana kisi ala kana foyi kila ala ka Mali jo fanga di aw bela jelema ala ka u ben aw fe be fanga la bi ala ka u ben eta u farale fe de ne be shogali fe chogo mina ne be Assimi fe u chogo ala ne be Maliki Jaw fe u chogo ala ne be Modibo Kone fana fe u chogo ala ne be colonel Wage ani colonel Sadio Kamara tu as vu donc ani u bela jani ani maréchal Assimi ani ministre job ne ba u be fe ne te ala deli fenga o shiso aw be ko kadni aw be ka be o de kadni mais aga sra abe sra mbabulu na ma changer wala billahi taala malinde mali kura de aw ambe santé mali kura fana yi ala sago aw sago ala ka baraka do fanga la que Dieu bénisse le Mali et fenga président ye discours min kala on salue la bravoure et la sincérité du président du Burkina Faso que Dieu bénisse le Burkina Faso Burkina président discours min kala ay journaliste de la sigi ka foko Burkina président discours mi kala malien ay Burkina président fodé malien Burkina président discours mi kala c'est un discours historique aya ira Burkina bebela kona ma farango ko Burkina toto fleji wo fedé malien bi lundi 14 novembre 2022 Burkina bebeka Ibrahim Deme amangini Burkina bebe fe aya ka président Deme de amangini Guinéen be fe aya Mamadi Doumbia Deme amangini malien be fe aya Assimi Deme projet courant bi ni président Saba Ndebe kake ala kana foyi ke capitaine Ibrahim Traoré la ya rabbi yama ala kana feke capitaine Ibrahim Traoré la ala kana foyi ke colonel Mamadou Doumbia la Guinée Mamadou Doumbia ala ka baraka do ila la Guinée président maréchal Assimi e mun kara kalo yelenye kanunun benye yele e mun kara libérateur ye Assimi ala kana foyi ke ire fanana que Dieu bénisse l'Afrique que Dieu bénisse l'Union Mali Guinée, Burkina Faso, Mali. Que Dieu bénisse cette union, que Dieu bénisse le Mali, que Dieu bénisse le Burkina, que Dieu bénisse la Guinée, que Dieu bénisse toute l'Afrique. En be kontané do, en be wasalindo, en a do benin fama ouye, en be do donye, ala kana djougou soula. Djougou moumbe kana,
ni mɔgɔ min tubira k'i ye kojugu kɛ dabila farafarali kumaw dabila nafigiyaw dabila mɔgɔ bila ɲɔgɔnnaw dabila ni y'o bɛɛ dabila ni tubira hali ni arasibati ko k'a tubira bi wallahi ne Segu Tunkara bɛ bɔ ka dunu ni bala fɔ ka arasa fo c'est pour vous dire qu'an tɛ mɔgɔ contre la quoi n'i ye jogo yɛlɛma hali sini an bɛ baro kɛ n'i ye an tɛ mɔgɔ contre la on est sans rancune mais toujours e bɛna fara mɔgɔw kan de ka mɔgɔw bila ɲɔgɔn na o fana tɛ hɔrɔnya ye quoi o de bɛ ka kɛ an k'o de ka dabila ka fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka Asimi dɛmɛ an ka capitaine Ibrahim Traoré dɛmɛ an ka colonel Mamadu Doumbia fana dɛmɛ Lajinɛ an ka président maréchal les libérateurs de toute l'Afrique ah maréchal Assimi que Dieu te bénisse ala ka fanga ɲa i bolo jogo minnu kɛlen bi kɛrɛfɛ k'i kɛrɛfɛla fa tɛntɛn ala k'i bɔ u ka siriw kɔnɔna na ala k'i ɲɛsin maliyɛnw ma saraka kelen de bɛ yen n b'o fɔ Asimi ɲɛna bi misi saraka tɛ bakɔrɔni saraka tɛ worojɛ tɛ worobilen tɛ saraka kelen bɛ yen bi ka fanga in sauver bi o ye ka baara kɛ ni force de changement de minnu bɔra le 14 janvier baara kɛ ni olu ye baara kɛ ni force de changement ye minnu bɔra le 14 janvier minnu taara premier ministre Ablaye Mayiga kunbɛn baara kɛ n'olu ye dɛ minnu sigilen b'u ka saloni kɔnɔ jɛmɛni fɔlɔ o ti fɛn dɔn ka tugu aw kɔ k'aw fasaninw da k'a fɔ ko oui n'aw tugura olu kɔ n'aw binna mɔgɔ b'aw bin u bɛ tila ka tɔgɔ tigi fana fasada mais anw b'aw fɛ de bilahi talahi wallahi an b'aw fɛ an bɛ fɛ fana k'a ɲa Asimi ne binna bi ne tɛ se ka taa Mali la bi n'Asimi binna bi mɔgɔ min bɛ sigi Mali kunna a bɛ sens an y'a affiché n'aw ye quoi i m'a ye embargo kɛra bɛn de cerveau la sara an ka vie bɛ tiɲɛna ni fanga in nɔfɛ bilahi ni miirala kuma na a bɛ dusu tiɲɛ quoi ba i bɛ k'i yɛrɛ faga mɔgɔ dɔ ye dugu bɛ jɛ o bɛ ɲininka ko mun ye ɲɛ bilen bon o de man ɲi Afrique ni mɔgɔ y'a yɛrɛ faga i ye n'i ko k'i b'a tigi détruire ni mi kɔlɔsi a bɛ fɔ i yɛrɛ kɔ n bɛ ka tiɲɛ de fɔ dɛ mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka bɛn détruire mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u bɛ bɛn détruire aw tɛ se ka bɛn détruire dɛ awa n'a ma fɔra bɛn na bilahi talahi a bɛ k'a bolo maloya ye mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka kɛ n'u bɛ transition kɔnɔ n'u bɛ kɛrɛfɛlaniw na n'a bɛ ka plan fɛn fɛn kɛ ne b'a bɛɛ kalama n'a ma bɛn to ye bilahi a ɲa ni bɛn ni ɲɛma bɔ ni bɛn ye jogo fila seli k'aw danga n'a m'aw minɛ a ka fuma ko tu ɲamɔgɔden ni bɛn taara Faransi bi a bɛ taa kaso la parce que a ko k'a bɛ Asimi de fɛ o embargo dara bɛn kan a ma da mɔgɔ si kan an ka dara bɛn de kan activiste ka ca Mali kɔnɔ mun na embargo bɛ bɛn kan bi a y'a ka CNT sara to yen k'a b'a di dɛsɛbagatɔw ma wa cɛ to yen quoi vraiment tu as vu u ye sanction da cɛ kan tu as vu sanction u ye bɛn sanctionné hein an ni embargo tɛ sa sanction kɛ dara kan k'a tɛ taa Faransi a tɛ taa Europe dugu si la makɔrɔ ko ni bɛn taara Faransi dɔrɔn k'a b'a minɛ wa adamaden ne mamuso ne i b'a dɔn mɔgɔ ka éducation tɛ kelen ye ne tɛ se janfa la quoi walayi et puis ne mɔgɔ janfa la i hinɛ de bɛ ne minɛ ni ye mɔgɔ a bɛ ka janfa kɛ dɔrɔn i sigi k'i bolo n ko ne denmisɛnnama ni mɔgɔ dɔ janfa kɛ dɔrɔn hali an ka famille kɔnɔ ne mamuso bɛ se ka ne kɔrɔtan ko bon ko Mɔdi ko Segu Tunkara k'a yɔrɔ ko i ɲɛ bɛ karisa la k'a bɛ ka nin kɛ dɛ k'a ye wari sɔrɔ bi a jamanen don a tɛ mɔgɔ bonya ko bon i sigi k'a la k'o la bana jɛ san 5 san 6 san 10 ne bɛ tila k'o tigi ye cogo dɔ la n mamuso bɛ tila ka fɔ ne k'i hakili b'a la ko n delila ka nin kuma f'i ɲɛna ne mɔnna mamuso de bolo ne tɛ janfa dɔn awa mɔgɔ bɛ janfa kɛ ne b'a tigi ladi mɔgɔ bɛ janfa kɛ n'i ye mɔgɔ k'a bɛ ka janfa kɛ a hinɛ k'i minɛ dɛ parce que a tɛ labanko ɲuman sɔrɔ n bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna minnu tɛ Ala fɛ u tɛ Mali fɛ u t'a kira fɛ olu de bɛ ka taa janfa guloki don an ka président ɲuman da la mais ni Ala sɔnna ma Asimi bɛ bɔ janfa in kɔnɔ parce que wallahi ni ko bɛ ka kɛ cogo min n'a ma yɛlɛma wallahi bilahi a tɛ ɲa n bɛ ka tiɲɛ de fɔ n'i ye mɔgɔ janfa bilahi talahi Ala b'i janfa n bɛ ka tiɲɛ de fɔ ni ne Segu Tunkara ye aw janfa ne Segu Tunkara Asimi janfa Asimi k'i kɔnɔ jɛya ne ka Asimi janfa Ala t'a to ne da ne b'a Asimi dɛmɛ n t'a kɛ k'a ka dɔn n ye dɛ n bɛ conseil kelen fana di vidéoman bɛɛ lajɛlen ma aw kana mɔgɔ dɛmɛ k'a tigi ka dɔn aw ye dɛ a y'a dɛmɛ Ala de kama parce que bi na i bɛ ko kɛ mɔgɔ ye ni min kɔlɔsi n'a y'i sɔrɔ a b'i faga ne kun Maliki Konate kun na ne mago sa Mali la mɔgɔ dɔw bɛ transition kɔnɔ u ye Maliki Konate dɛmɛ u kun na ne détruire Ala Malien aw de ne sauver dɛ o sɔrɔla mun fɛ o tɛ ne ka cɛya ye aw ye ne sauver parce que a y'a dɔn ko n ye Mali kɛlɛla de n tɔgɔ bɛ ka da don o don ne taali n tɔgɔman da dɔn Mali fan bɛɛ bi Ala y'o kɛ ne bi aw Malienw de y'a to o kɛra ne bi n bɛ Ala fo Ala kɔfɛ n bɛ aw Malienw fo wala aw ye ne kanu ne fana y'aw kanu awa ne bɛ sa aw nɔfɛ Ala kana aw janfa jusu don ne kɔnɔ ne Segu Tunkara ye n kɛ miseli de k'aw Malienw kala ne tɛ Malien si contre la ne bɛ se ka kuma dɔ f'i ma bi n dimine sini tuguni ne bɛ baro kɛ et puis ça passe je suis sans rancune
mogo itse ka mogo fara ɲɔgɔn kan itse ka Mali mara mogo janfa ka di itse ka Mali mara parce que a tɛ na laban quoi o de kosɔn n tɛ fɛ u ka n ka président ɲuman bila o sira fɛ quoi je ne veux pas lui voir salir quoi parce que mogo a kɛ a bɛɛ binna IBK ye RPM janfa mogo IBK dɛmɛ a y'a bɛɛ janfa IBK tila ka bin dugu ma donc an ka dugawu kɛ ala kana Asimi bin ni janfa dingɛ ninnu kɔnɔ an ka dugawu bɛ transition ye an ka dugawu bɛ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye que Dieu bénisse le Mali maliyɛnw a k'an bɛn que Dieu voilà que Dieu bénisse le Mali maliyɛnw ala ka barika don Mali la ala ka barika don a bɛɛ lajɛlen ala ka barika don transition in na ko Choguel bɛ nali alhamdulilayi maliyɛnw Choguel bɛ na ni semaine kɔnɔ ka taa semaine prochaine na que Dieu bénisse le Mali